Bubla oga usani ladawli hanga foli ani tanni hobe actuel media la jeba jama club la jili hamala dona ka foni anka dogun kibaro wati sele bakuru wofle sungalo wati kata suwaro di iburoma o kalendo latla koye anka tagabiyo konnana yala ni wale yan jako aywa amena wala li chamandi awma anka dogun kibaro konnana Sungalo wati dolanci benyeda kurada Bamako kono sunkalo sufela bebe la nyanamaya ni dolanci ni anko ama petit poto Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaro kɛnɛ kan I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min Mali kɔnɔ sunkalo ye kalo barikaman ye wa a bɛ san caman bɔ maaw bɛ ladalako dɔ la ɲɛnamaya ni a bɛ wele buran sukaro di ni a bɛ di buran ma sunkalo waati kɔnɔna na nka a bɛ waati damadɔ bɔ sisan maaw bɛ ka ɲininkali kɛ yaasa k'a ɲɛdɔn k'a fɔ nin waleya ye diyagoya ye wa walasa ka ko caman ɲɛdɔn o ko la an ka jɛ ka Nana Kadiya Konekan ni ɲinili lajɛ ɲɔgɔn fɛ sukaro di Ibrahima jagoya tɛ bi jagoya tɛ sini ni min ka kɛ jagoya ye aw denmuso d'a ma a ka taa si a fa kɔfɛ buran sukaro dili ye laada kɛrɛnkɛrɛnnen an fɛ yan Mali la mɔgɔw ye mun sigi sen kan sunkalo waatiw fɛ cɛw bɛ taa sukaro di u burannakaw ma kuma dɔw la ka kɔn sunkalo ɲɛ walima sunkalo yɛrɛ kɔnɔ o kɛra waleya ye min bɛ maaw cɛla sinsin ni ka bɛn sabati buraɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ kama sɔrɔ a wajibiyalen tɛ silamɛya la nga sunkalo o sunkalo nin ko in kuma bɛ caya ka d'a kan bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka yala maa kan ka taa ni sukaro y'i buranna la wa walima I man ka taa n'a ye walima n'o y'a sɔrɔ yɛrɛ a jagoyalen fana don I kan jagoya tɛ bi jagoya tɛ sini ni min ka kɛ jagoya ye aw denmuso d'a ma a ka taa si a fa kɔfɛ ni min y'a kɛ jagoya kɛ o denmuso n'a ka minɛnw cɛ ka taa d'a ma min ta ma kɛ jagoya o denmuso furu ka la I ka so a banna buranya in bɛɛ ko ja ɲɔgɔnna de koyi e bɛ dɛsɛ ka nasɔngɔ la buran joli bɛ a den ka taa nasɔngɔ di ma ka so n'e bɛ wuli de ka don I limanaw kan e bɛ si buranna la munna olu bɛ sukaro bɔ kɛ jagoya ye kan normalement ni e kɔlila olu de kan ka wuli sutura la dugutila fɛ ka taga e boloma dɛmɛ mais olu k'a bɔ e kun k'o kɛ jagoya ye o mun diinɛ qualité y'an bolo yan ni muso ko ka taa buran sukaro di ale fa n'a ba ma I bɛ semaine kelen nasɔngɔ di de jɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka don sukaro la ka taa d'a fa n'a ba ma a bɛ kɛ cogo de la furu yɛrɛ bɛ barikaw de la e an tɛna an yɛrɛ faga bilen a ko ninnu na bilen koyi a kuma kɔni banna pewu ni denmuso bila ka taa d'a fa n'a ba ma ba ye u b'a balo sukaro jalan na u ka so ye ni sukaro de bɛ adamadenya sinsin ka ɲɛ u b'a balo sukaro jalan na u ka so sukaro dili burannakaw ma maa caman y'a faamuya k'a kɛ wajibi ye nga ni muso in b'a yira k'a fɔ ko wajibi tɛ wa a bɛ tila ka weleweledakan kɛ ka ɲɛsin musow ma k'u k'a faamuya ni hakili ye ne yɛrɛ bolo jagoya tɛ n'a se kɛr'i ye o de don n'a se ma k'i ye fɛnɛ yɛrɛ baasi t'a la a bɛ ja cɛ de ye cɛ b'a di mais k'a ka jagoyalama ye o fɛnɛ ma fɔ muso minnu bɛ o kɛlɛ kɛ ko pisikira sukaromataw ka so o ye kodɔnbaliya de ye I b'a jateminɛ n'a se kunna cɛ la san min na a b'a d'i ma n'a se ma kun a la a tɛ kɛlɛ kun bɔ fo ka furusa ni fɛnw bɔ a la a t'o kun bɔ maa bɛ se ka mun ta k'a yira I burannakaw la an ka Mali tabiyaw la sunkalo kɔnɔ buran sigaro ko ye jagoya don jagoya tɛ I b'a jate minɛ e burannakaw fɛn de ta k'a d'i ma e yɛrɛ b'a dɔn sanu t'a sɔrɔ sunkalo mana se e ka sigaro ta k'a don olu ma hali ni mɔgɔ ma fɛn fɛ e ye o jagoya ye u ti jagoya ye e kɔni b'a dɔn ɲuman de don a ka ɲi sinon sigaro ka dɔgɔ burannakaw la parce que olu ye fɛn min d'e ma o fana bɛna kɛ sababu ye k'e de bugun k'a fɔ ko mɔgɔw bi ɲɔgɔn sama o ko la n t'a di n b'a di ne bolo o bɛɛ ye faamuyabaliya di parce que non seulement a bɛ sigi ja a b'i kumada fana nɔgɔya I buranna la o ɲɛfɛ an bɛ Setu Jara sɔrɔ ni ale ye denbatigi ye ale ka fɔ la nin waleya in ye fɛn kɔrɔba ye min bɛ an ka laadalaw kow la kabini waati jan buran sukaro dili jagoya don a nafa tɛ fɔ ka ban fɔlɔ la buran sukaro an yɛrɛ ye ko dɔn k'a sɔrɔ buran sukaro bɛ di mais sisan an bɛ wagati min na sisan u bɛ fɛ ka buran sukaro ko dabila de fɔlɔ la fɛn kɔrɔw don mais sisan an ka n'a fɔ k'an bɛna o ko bafiye k'o fɛnɛ bɔ an ka hadamadenya la o a kɔni ko ɲuman tɛ ne kɔni bolo n'o tɛ buran sukaro foyi tɛ sukaro kilo 2 kilo ta a bɛ mun nafa ɲɛ mɔgɔ ye buran sukaro dili o ye laada ye mun ma faamuya hali bi an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan maa dɔw bolo bonya de don ka ɲɛsin burannakaw ma nka maa dɔw yɛrɛ fana bolo jagoya fanga de don k'a ta k'a ɲɛsin cɛ ma kuma dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ degun dɔ b'a kan musakako la o tɛ jate hali n'o y'a sɔrɔ a lakodɔnnen don nin waleya in bɛ kɛ sababu ye ka mankan caman de wuli a nafaw kan a n'a wajibili kan
ka kɛ ni diɲɛ gwɛlɛya ye an bɛ wagati min na i ko sisan maa caman de bɛ fɛ ka dansigi nin waleya in na u musow ka sɔn walima u ka ban kamasɔrɔ bamananzana dɔ b'a fɔ ko dugubila o ka fisa ni ladawuli ye. nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlenw ye buran sugaro di kan sunkalo wagati la k'a daminɛ marisi kalo tile 4 fɔ ka taa se a tile 10 ma san 2026 CCB ye sugubulon dɔ bisimila yaasa ka ba don an ka dumuni dilanlenw na foroba hakilila don wa a bɛ kɛ sababu ye ka yelen bɔ seko ani dɔnko ye ani bololabaarakɛlaw minnu dilanla ni anw yɛrɛ ka fɛnw ani anw yɛrɛ ka maaw fɛ walasa ka ko caman ɲɛdɔn o ko la an ka jɛ ka Mayimuna Dawu ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. marisi kalo tile 4 ka taa bila tile 10 na san 2026 Bamakɔ CICB la kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don Mali seko ani dɔnko baarakɛlaw ye min na u bɛna u ka baarakɛlenw cari jamana ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ. O kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen bɛ don hukumu kɔnɔ Mali ɲɛmaw ye mun bolo da yaasa an ka se ka an yɛrɛ ka jamana baarakɛfɛnw don ba la ani k'u matarafa. Kabini donda la i bɛ fɛnw cari-carilen fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn suguya caman ka daminɛ an ka seko ni dɔnko la fo ka taa se an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ma. An bɛ yan nɔ gouvernement ka lancement min kɛra k'a jira k'a fɔ ko bololabaarakɛlaw ka tɔnɔ ka don u yɛrɛ ka jamana kun n'o ye k'an ka bololaminɛn si tɛ taa san kɔfɛ tuguni jamana mago bɛ minɛn min na k'a bɛ san Mali yɛrɛ kɔnɔ yan donc an bɛ yan o hukumu de kɔnɔna na. Nin kɛnɛ in kan fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen dilanna Mali yɛrɛ de la yan k'a daminɛ bɔgɔlanw golo bayɛlɛmaniw fo ka taa se an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali ma olu ni u ɲɔgɔnna caman. O baara kelen ninnu b'a jira k'a fɔ ko an ka jamana seko ni dɔnko tigilamaw cɛsirilen don kosɛbɛ jamana yiriwali la u ka fan fɛ. Ne ka baara kelenw filɛ an bɛ bɔgɔlan kɛ fɛn fana ye so masiri ye an b'o fana kɛ ka taa rideau la ka taa tableau la ka na an ka yirifaraw ni furalankalaw k'a bɛɛ don da la mun bɛ se ka so fana bureau masiri ka dawla don bureau la. Anw bɛ ninnu bɛɛ kɛ tel que jus naturel nin bɛɛ de fɔ musow ka baara kɛlen an bɛ jus naturel kɛ an bɛ tisane an b'o kɛ tisane ninnu tɛ dɔwɛrɛ an ka farafinna yiriw de minnu ka fisa mɔgɔ ka adamadenya ma a ka fisa kɛnɛya ma a bɛ mɔgɔw ka dumuni suman yɛlɛma diya olu b'an bolo yan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min so kasajalanw b'an bolo farafinta n'o ye wusulan ye safinɛw bɛ yan omow bɛ yan safinɛjiw bɛ yan. Maa minnu y'u sen don nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ye foli ta ni k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ka tila k'a jira k'a fɔ ko ni an yɛrɛ ye an ka sɛnɛkɛfɛnw ta walima an yɛrɛ ka jamana baarakɛlenw ta ni k'o don ba la o nafa ka bon an ma kosɛbɛ ka tɛmɛ an k'a fɔ k'an bɛ sumanfɛnw ta walima ka fɛn wɛrɛw ta ka bɔ kɔkanna na ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna na. Bon o hakilina in tiɲɛ na a diyala ne ye parce que n'an yɛrɛ b'a dilan an yɛrɛ fɛ yan an bɛ min dilan an b'o dɔn an b'o dun min bɛ taa i kɔnɔbara la i b'o dun i b'a dɔn k'i ka kɛnɛya b'o de la parce que an ka nin fɛn ninnu yɛrɛ filɛ nin ye produit chimique t'u la conservant t'u la bon fɛn minnu bɛ bɔ kɔkan ka na mɔgɔ caman bɛ yen a bɛ périmé u bɛ tila u b'a date changer bon kuma dɔw la fana n'i ma kalan n'i taara n'a périmé la est-ce que i b'a dɔn i tɛ n'a dɔn bon nin dun an b'a dilan i b'a feere teliya la a périmé date tɛ se k'a sɔrɔ i bolo bon nin bɛɛ y'an ka yiri fɛnw ye anw bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ min sɛnɛ an b'a dɔn engrais tɛ k'a la an bɛ tila k'o de dilan tuguni k'o bayɛlɛma k'a di mɔgɔw ma. U fana ka fan fɛ dɔw ye jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ u ka nin hakilina in tali la ka tila ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka na i ɲɛ da an yɛrɛ ka jamana fɛn baaralenw kan ka d'a kan bɛɛ nafa bɛ se ka se u ma don n'a nataw la. Mais suruku mana samara don wula bɛ bɔ kɛ laɲini sabatili ye mun ye déjà an bɛ nin na a bɛ san caman bɔ n'a fɔra k'a fɔ gouvernement a ye bolola a bɛna bolola baarakɛlaw n b'a fɔ ten a bɛna an don da la pour que an ka minɛnw bɛ se ka yanga cogo min na an ka kubedaw la nka o ye ala tanuba de ye o. An bɛ weleweleda kan min kɛ dɔrɔn o ye de k'a ɲini jama fɛ u ka na an ka baarakɛlaw lajɛ faso ka mago don faso ka mago tɛ an bɛ fɛn min na nin bɛɛ mago bɛ nin na. Feerefɛnw carili kɔfɛ maaw ɲɛkɔrɔ nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye cikan de ye min lasera maliden bɛɛ lajɛlen ma sabula jamana seko ani dɔnko la o min bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma don jamana sɔrɔkow la bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fin o la ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔnafɛnw matarafali ye. Maa minnu ye nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn olu ka laɲini ye de
malidenw yɛrɛ ka se ka Mali fɛn baaralenw ta ni u don ba la. O de kama dɔgɔkun kelen ni tile damadɔ ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnin sigira CICB la Bamakɔ min na ni bolola baarakɛlaw ani suma bayɛlɛmanaw olu caman de ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ in kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min, jateminɛw y'a jira sunkalo sufɛla bɛɛ bɛ laɲɛnamaya ni ntolanci ye sifinnakaw fɛ an ka sigidaw kɔnɔna na ni a bɛ wele ko petit poteau faransikan na. A bɛ kɛ sababu ye ka tin don sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigidaw kɔnɔna na. An bɛ se ka ko caman ɲɛdɔn Abulayi Mayiga fɛ a ka ɲinili kɔnɔna na. Nin sungalen kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ yɛlɛmali caman de donna a la. Bamakɔ i mana taa sigida caman na jango sufɛlaw fɛ i bɛ taa sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ dɔ labɛnnen don. Nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ kosɛbɛ o de ye football petit poteau. Su o su nin sungalen kɔnɔna na maaw bɛ taa nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛ falajɛ ka kɛ ni ɲɔgɔndan dɔ ye min labɛnnen don. Boni bolona fama football petit poteau ni allez c'est différent de Maragana parce que Maragana veut gagner handball poteau de handball poteau on dit ni poteau donc c'est différent ni petit poteau de normalement les poteaux est 1 mètre sur 1,25 donc à différence il y a ni Maragana différencier mi Maragana poteau et handball poteau de ni petit poteau il n'a faut follow la car on a là ma faut petit poteau petit goua reflète petit poteau et tantôt. Ni y'a san 19 ye ɲɔgɔndan bi labɛn football petit poteau la a labɛnbagaw fɛ wa ni farikolo ɲɛnajɛ danfaraba de be ani dolanci tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A dolanci yɛrɛ kɔnɔna na maa duruduru de bi don terrain na wa waati min be di o ti tɛmɛ miniti 20 na o kɛkun de walasa dolan in ka se ka tan ka ɲɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ degunba ye dolancilaw ma jango sungalen yɛrɛ kɔnɔna na. Évolution dɔɔni kɛra par rapport san tɔw ta la o ye koba ye hali ka dɔn lumière ko ma ale ni balontanna ko ma équipe dɔw sɔrɔ ɲɛna qui sont valables o yɛlɛmani bɛ se ka kɛ quoi. Bamakɔ yan bɛɛ bɛ fɛn in dɔn ko Maragana or ani Maragana tɛ kelen ɲinan particularité petit poteau an y'a différencier de ta n'o ye san parce que an ka association bɛ football petit poteau association bɛ ni o laɲini ka fédération sigi ni an ka président d'honneur alhamdulillah Abdraman Jakite n'a ye ministre des sports interpellé an ka laɲini na donna nataw a ka ɲa an ka finale kɛnɛ kan parce que kɔfɛ an tila ka intercommunal de bila en place championnat communal petit poteau in na ni ala sɔnna ma. Ka to ka nin farikolo ɲɛnajɛ sugu labɛn sunkalo kɔnɔna na nafaba de b'a la a labɛnbagaw fɛ olu minnu bɛ k'a laɲini ka sifinnakaw bila sira ɲuman kan ni dolanci kɛli ye jango sunkaloba in yɛrɛ kɔnɔna na. Nafa caman b'a kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ denmisɛnnin jeunes minnu bɛ ballon tan n'u bɛ compétit la nin wagati la i b'a fɔ minnu bɛ jouer championnat la i b'a ye nin wagati la ballon tan caman bɛ jɔ ou bien i b'a sɔrɔ entraînement kɛyɔrɔ la entraînement fanga man bon mais ni sun tigɛra i b'a sɔrɔ force bɛ gérer u la u bɛ na u bɛ forme ɲini yan nɔ et puis très généralement sunkalo bɛ bɛn ni championnat cɛmancɛla de quoi i b'a sɔrɔ très généralement dɔw ma temps de jeu sɔrɔ saison daminɛ la donc i bɛ se ka forme sɔrɔ yan yɔrɔ la ka deuxième partie makɔnɔ n'ala ye garisɛgɛ temps de jeu la i b'a sɔrɔ i pɛrɛnnen don o ye fɔlɔ ye filanan i b'a sɔrɔ a ka fisa a bɛ denmisɛnninw kafo a bɛ mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na a b'a to mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn a b'a to denmisɛnninw bɛ occupé ɲɛnajɛ la ka tɛmɛ fɛn wɛrɛw kan i b'a fɔ furakisɛ ta o dɔrɔgu ta nin fɛn ninnu passe temps n'o ka jeunesse la ɲɛnajɛ k'u fara ɲɔgɔn kan. Nin farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na laɲini caman de bɛ a lamɛnbagaw yɔrɔ wa a kɛra ko ɲuman ye min tɔnɔ bɛ bɔ dolancila ninnu yɛrɛ fɛ jango nin sunkaloba in yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ ni u ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ taabolo ye. An ka laɲini ye ka plaisir kɛ denmisɛnninw kunna k'u bɔ ko kuntan kɛw la sufɛla fɛ k'u la occuper ani ka plaisir k'an yɛrɛ kunna ça fait plaisir i m'a ye an tɛ foyi ɲini a la wari in bɛɛ bɛ bɔ an kunna sponsor t'an bolo foyi t'an bolo nin bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ poche kɔnɔ c'est pour te dire que an bɛ plaisir min sɔrɔ a la o de y'an ka fɛngɛ nisɔndiya a ko la. nimisi wasalen don nin na parce que mɔgɔ caman yɛrɛ ye référé Maragana kan nin na parce que nin bɛ kɛ sisan a bɛ nin a ka ca ni san 20 ye mais depuis an yɛrɛ fitinin a tɛ k'an kɔnɔ ko bi bɛ se ka sɔrɔ a ma kɛ balontan ye fo kana se bi ma donc nimisi wasa dan don seere b'a la i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen balontan ka d'u ye mais discipline t'u la mais à travers ça u bɛ yan balontanna kɔrɔw bɛ yan a b'u bilasira karisa talan b'i la mais i kan ka taa nin sira in fɛ i kan ka taa nin sira in fɛ donc a t'u baden de bɛ nin yɔrɔ in na. Football petit poteau sunkalo kɔnɔna na bɛɛ bɛ se k'a kɛ siko t'a la
wa ni min filɛ nin ye k'a labɛn falajɛ nin yɔrɔ in na ni a bɛ atako 19 na ɲinɛ a ye Bamako quartier bɛɛ lajɛlen ne fara ɲɔgɔn kan wa équipe hakɛya min sen donnen don ɲinɛnta la a bɛ taa fo équipe 32 la minnu bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ. Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru ani a kɔkan kibaru o bɛna lase Harriet Keta fɛ. An ka jamana kɔnɔ kunnafoni Mali premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni y'i senfa alamisa don mars kalo tile 5 san 2026 ka taa Iran ambassade min bɛ Mali la ka jamana ka dusukasi yira ni ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔba ka fatuli ma. Ka kɛɲɛ ni kɛlɛ min bɛ ka kɛ Iran jamana kɔnɔ Uganda ambassade min sigilen don Iran jamana kɔnɔ ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ alamisa don mars kalo tile 5 san 2026 ni ka Uganda jamana kɔnɔ sanfɛ kalanden 43 lasegin ka taa Uganda jamana kɔnɔ a kɛkun de ye yalasa u ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kisi Iran kɛlɛ tɔɔrɔ ma. Ni kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Somali jamana ka ni sariya ɲɔgɔn ta ni o ye ka sariya sunkura ta min bɛ tali kɛ députéw ka kalafili kan o min bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛ fɛ ni sariya ninnu taara hali ni o y'a sɔrɔ jamana fan dɔ mɔgɔ ma sɔn wa u ka premier ministre ni o ye Hamza Abdi Bari ye bɛ nin sariya ninnu ta ni kɔfɛ kunnafoniw Cakɛda Qatar Energy ye laseli dɔ kɛ tɛnɛn tɛmɛnen k'u bɛna gaz naturel liquéfié dilanni jɔ drone ka mugujugu filili ye ka bɔ Iran jamana kɔnɔ ni ka ɲɛsin u ka soba dɔ ma État du Golfe la. Ni ye dunun bolobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.